أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن يتغنيني الله تعالى في كبو الشيطان إبليس الله ينطرم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تبارك ما alam ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlɛtigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. نعم. تابع سورة غافر. an bi Ghafiru nɔfɛ tugu la. نعم. Bien le 24 de mois 2026. Le 24 de mois 2026. نعم. إن الذين ala ko i k'a dɔn mɔgɔw. كفروا. mɔgɔ minnu kafiriyara. ينادون. olu bi wele. لمقت الله k'a f'u ye ko ala ka juguya ani ala ka tigɛ zɔnya. أكبر ka bon dɛ. من مقتكم ka tɛmɛ a yɛrɛw ka tigɛ zɔnya kan. أنفسكم a yɛrɛ kunna. إذ mamina. تدعون n'aw welela k'a to diɲɛna yan. إلى الإيمان k'a ka fara limaniya jɔn kan. فتكفرون aw fitiri waleyara. قالوا janɛmɛdenw b'a fɔ. ربنا yaa maɲi. أمتنا e ye anw faga. اثنتين fila وأحييتنا ni ka anw ɲɛnamaya. اثنتين siɲɛ fila فاعترفنا anw jɔra o. بذنوبنا anw sɔn jɔra n'an ka jurumu ye. فهل إلى خروج yala nin na bɔli yɔrɔ bi sɔrɔ an ka kisi wa. من سبيل bɔda la. ذلكم o kuma kɔni bila sa. zalikum aw minnu filɛ nin ɲaŋata in na. بأنه a ye ɲaŋata in de sɔrɔ ni sababu ye. إذا دعي الله ni ala kɛlɛbandiya fɔra aw ye. وحده maa wɛrɛ tɛ yen. كفرتم aw bɛ kafiriya n'o ye. وإن يشرك به nka ni fɛn wɛrɛ farala ala kan. تؤمنون a b'o tiɲɛtigiya. فالحكم nka ɲaŋata in kiiti aw ka bi. لله bɛ ala dama de bolo. العلي ala min kɔrɔtara. الكبير. ala min ka bon. إن الذين كفروا ala ko a k'a dɔn mɔgɔ minnu fitiri waleyara ala ma. نعم inna lezina kafaru. mɔgɔ minnu fitiri waleyara ala ma. نعم lahara mana se. n'u minɛna ka taa janɛmɛ kɔnɔ ɲaŋata yele. نعم ko u b'a fɔ. ينادون yunadawna u bi wele. لمقت الله. o la sa n'u kulela ka kuma ala an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la. نعم an ɲanina koyi. o kumana ko mɛlɛkaw b'a f'u ma. lamatulahi. ko ala ka funu aw kɔrɔ. نعم ala ka tigɛna aw la. ala ka ɲa ala ka sɔnja aw kan. أكبر o ka bon من مقتكم أنفسكم. ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. a filɛ dekun min na a yɛrɛ ye. Naam. ka tɛmɛ o kan. munna ala dimina. نعم إذ tud'auna aw welela إلى الإيمان ko a ka limaniya ka sɔrɔ seba ye. bana taala fɛn ye kɛnɛkanko ye fatakfurun aw y'a kɔrɔ. mana bi ala ka dimi ka jugu aw kɔrɔ ka tɛmɛ a bɛ ɲaŋata min. نعم parce que bi ma k'a kan. bi ma k'a kan dɛ. أي ده o kumana an bɛɛ de bi ten. نعم bi man kan kan dɛ. k'a fɔ an zelila fana o t'a ɲɛ ye dɛ. aw bɛɛ bɛ silamɛya ɲɛ dɔn. an b'a ala de deli ala k'an bila sira ɲuman na. kumana mɔgɔ minnu ye c'est-à-dire nin fɔra bolisɔnnaw de ma. نعم mais istiraku aya bɛ yen kɔ. musharakatu bɛ yen. a fɔra nin fɛn in de ma nka e yɛrɛ b'a. نعم i yɛrɛ b'a la dɛ. o kumana anw ko an ye silamɛ ye. نعم mais ala ko an ka fɛn o fɛn to an m'a to. ala y'an bali fɛn o fɛn na an y'a bɛɛ kɛ. mana anw ni ninnu ti bɔ ɲɔgɔn na. n'an ma ishiraku kɛ fi tawhid. نعم an ye ishiraku kɛ an ka hubu la ka tɛmɛ ala ka kanu kan. الله أكبر. an ka kanu bonyana ala ta ye. نعم a bɛ faamu kosɛbɛ. kosɛbɛ. mana ala k'an dɛmɛ. nka ala bɛ nin de fɔ kafiri ko mɛlɛkaw de b'u f'u ye k'aw bɛ ka kule ala la. ko a tɔɔrɔ la aw sɛgɛnna.
ala ka dimi ani ala ka kodo la maktulahi odo ala ka kodo ani ala ka hujini aw koro akbar min maktikum ka teme aw taka abika ka min joro ayere kan istud'una ila al-iman aw wala kana liman takfuru aw bana qalu rabbana amattana isnatayn ko ala an faga siyɛn fila k'an balo siyɛn fila fagali siyɛn fila tafsir dɔw b'a f'i ye k'o kɔrɔ de ye k'a sɔrɔ i b'i ba denso la min maniyin ayiwa o tuma na o y'a sɔrɔ i su don mɛ ala bɛ nin ɲɛnɛmaya i ba denso la i bɛna nin ɲɛnɛmaya in na a bɛ tila k'i faga o kɛra su ye lahara a b'i lakun o tuma na ɲɛnɛmaya ko fila saya ko fila o ye kelen ye kelen yɛrɛ ko la ko an bɛ bɔ an fa adama solo la don min na an bɛɛ su de tun bɛ yen ko ala ye bɛɛ ɲɛnɛmaya ko ka sɔrɔ ka layidu ta u ka ko ne de tɛ aw ma ye wa k'o de ye ɲɛnɛmaya ko fɔlɔ ye mɛ i sɔrɔlen i somɔgɔw fɛ k'o ye ɲɛnɛmaya ko filanan ye dɔw ko la k'o tɛ ko n'i sara i su bɛ ta ka taa kaburu la ka t'i datugu i su de bɛ don mɛ n'i su donna ni bɛ segin i la pour que mɛlɛkɛw ka ɲininkali kɛ kumana mɛlɛkɛw mana ɲininkali kɛ n'u tilala i bɛ segin saya la kun o kumana ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ na lahara don n'a bɛ f'o ma bɛɛ don y'o dusu bɛɛ bɔ don kaburu kɔnɔ yomal baasi ko kumana ko o de ye ɲɛnɛmaya fila ye mɛ a tout de façon nin bɛɛ bɛ faamu nin bɛɛ bɛ faamu ɲɛnɛmaya fila in na o kumana u ye itirafu kɛ n'u ka jɛn k'a dɔn ala de y'an da wa ala de b'an fa alors vraiment a bɛ mɔgɔ degun kuma dɔw la hali silamɛ yɛrɛ n'i ma ko faamu k'a fɔ lahara c'est-à-dire su minnu donna yarɔ an ye nin misaliw caman de d'aw ma mɔgɔ dɔw sakuma mɛnna dɔw sakuma mɛnna hali n kan tɛ fɔ yɔrɔ jan ma dɛ an yɛrɛ kumana kow la su dɔw donna a mɛnna bon an yɛrɛ ka denmisɛnniya yɛrɛ la an yɛrɛ ka danganda sira dɔ bɛ yen kolojɛw de tun bɛ yen adamaden kolo o tun b'a yira yen tun bɛ sɔrɔ kaburu don dɔ de an ka denmisɛnniya la o kolo jɛman caman tun bɛ kɛnɛ kan bada sira kan karima faamu de bon o la i yɛrɛ bolo nin bɛɛ ye mɔgɔ ye minnu banna ka ban u kolo jalaw de filɛ nin ye olu bɛna wuli cogo di a bɛ se ka ni degun f'u yɛrɛ t'a dɔn i bɛ jeli ɲininkali mais a jaabi bɛ kɛnɛ kan n y'o fɔ ye siɲɛ caman ni min sara a mɛnna kojugu a sakuma mais ja a kun bɛ yen bon a kun bɛ yen fɛn dɔ de y'a bila yen o tuma na min y'a bila yen a mana kɔrɔ cogo o cogo n'o mago jɔra wulili la o man gɛlɛn bilen nasiya de ka gɛlɛn ka fɛn ka hakili sinji ka hakili kɛ ka fɛn ɲini k'a dilan o de ka gɛlɛn mɛ fɛn dilanlen nkɔrɔ kɔ a tɔ labɛnni o ka nɔgɔn kojugu n y'a exemple d'aw ma anw fɛ an ka jamanaw la yan mobili tɛ dilan yan mɛ ni tubabu y'a dilan k'a d'anw ma mekanisiyɛnw b'anw bolo a ka ca la a mana tiɲɛ cogo o cogo n'u y'u k'a kan i bɛ taa o tuma na ja a dilali de ka gɛlɛn mɛ kɔrɔlen lagalagali o ka nɔgɔn mana ni an y'an yɛrɛ ye nin ɲɛnɛmaya in na i t'i na cogo dɔn ala min ko ɲ'i na i t'i na cogo dɔn n'i sara n b'i wuli siga hakili yɛrɛ tɛ se ka ban quoi hakili tɛ se ka ayiwa ko a fɔ aw dacogo fɔlɔ ye ne kɛɲɛ o tuma na ne min ala min y'aw dacogo fɔlɔ la n'o ala ko k'a b'aw wuli o man gɛlɛn o ma dɛ non lahara seli kɔni siga t'a la lahara bi se mais fo an k'a dɔn fana yan'an ka se lahara ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan de ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ fɛn caman bɛ yen ala tɛ lahara kɔnɔ i b'o daminɛ yan yanni ka se ala ma oui ukubatul muajalaw bɛ yen naam
فاعترفنا بذنوبنا فاعترفنا بذنوبنا على أن كن جوران جرمنا كافوا أم كافريا كن أن جوران tiɲɛ yɛrɛ la an k'u sigalen bɛ ko an tɛ se ka kunu an yɛrɛ kununen filɛ an ɲɛ b'an yɛrɛ la o kumana fa hali yala ko cogo bɛ nin ɲaŋata in na an ka segin an kɔ ni e ala ko min an k'a kɛ wa o b'a sɔrɔ hayihat waati tɛmɛna adamaden bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ nin de ɲini ala fɛ ala i ta ye tiɲɛ ye wa a fɔra an ye an y'a mɛn nka an ma sɔn de nka yala an bɛ segin cogo sɔrɔ wa ka bɔ nin ɲaŋata in na ka e ala labato wa na ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده ذلكم أفلا ɲaŋata min kɔnɔna nin ye ɲaŋata cunga ɲaŋata tɛ o بأنه a y'a sababu de sɔrɔ إذا دعي الله وحده n'a fɔra ko a kana maa wɛrɛ bato ala kelen kɔ ala kelen batoli mana fɔ aw ye كفرتم a bɛ kafiri a b'a fɔ an tɛ sɔn وإن يشرك به nka ni fila farala ka don ni fɛn farala ala yɛrɛ ka don تؤمنوا a bɛ limaniya o an ka silamɛya kana nin bɔ an yɛrɛ la dɛ kafiri bolisɔnnaw b'a la mais an yɛrɛ selilaw b'a la o kumana ni fila farala ala ka kɔrɔ ye di ala ko n'i dara ni ala la parce que ala danaya kɔrɔ de b'a la mɔgɔw ma se ka min faamu o de ye tawhidu ye tawhidu ma nɔgɔn fiyewu mɔgɔw ye tawhidu ko kɛ e ka da la maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ o ye tiɲɛ ye mais a danaya bɛ mun ye kuma b'i ye de o ni ne dara la ko nin ye pɔsɔni ye n b'a fɔ k'a ta ka bɔ n ka dumuni kɔnɔ ka da la pɔsɔni don ka tila k'a ye e ka dumuni yɛrɛ sanfɛ i ma da la o kumana maa min ko tawhidu maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ a bɛɛ ye ala ye ala de y'an da a b'an faga an ka hɛrɛ n'an ka tɔɔrɔ a bɛɛ bɛ ala bolo e dar'o la mais ala ko nin to yen e ko non min ni dungɔ kɛ ala b'i yafa mana ni fila farala kan i ni dungɔ batoli o mana fara ala yɛrɛ batoli kan ko yɔrɔ bɛɛ i bɛ sɔn nka n'o t'a la sa fo a bɛɛ kɛra ala kelen ta ye o ma nɔgɔn ni u ma dɛ fo a ka janto na sitanɛ b'an nɛgɛ n y'a kalan kerecɛnw ka fɛngɛ dɔ la o bɛ k'a fɔ ko nabila isa ko k'u ka sira ala ɲɛ u k'u tilen ko egilizi nali k'o t'i ka ɲumanya yira ko sitanɛ yɛrɛ bɛ se k'i lakunu ka kurazi d'i ma ko taa egilizi la egilizi t'i foyi kɔ ko mɛ sitanɛ bi don i ni ala cɛ k'i ɲɛ tugu ala la i t'o ye bon n'i ye nin lajɛ kiraw bɛɛ ka kuma ye bɔyɔrɔ kelen de ni y'ale an yɛrɛ ta ye nin de ni misiri ko Alahu akibaru sisan waati sa kɛra cɛ seliji b'e la a ye ji di yan karaka seliji tatɔ ye nin ye misiri ma gɛntɔ mais o cɛ kelen min filɛ misiri yɛrɛ sɔfu fɔlɔ la a muso dɔ bɛ yen o kalo 3 ye nin ye a ma sosi sɔrɔ a bolo mais o bɛ sɔfu fɔlɔ la yen a fɔlɔ alors ala kelebandenya ani an ka taa seli a ye mun ɲ'ale parce que ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'a bolo ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'a bolo fo an k'an janto nin n'a fɔra diinɛ dɔrɔn nin de don n'a fɔra tawhidu dɔrɔn nin de don ka siran ala ɲɛ ka mɔgɔw gasi sigi wa diinɛ yɛrɛ nana nin de kama n'o tɛ ala yɛrɛ k'a fɔ a bɛ yen c'est pas la peine ala mago t'a la aw k'a dɔn a bɛ yen ni ala mago jɔr'o la o ye seconde de ye seconde bilahi miniti 2 a b'a ka fiɲɛ tigɛ i la k'a fɔ n bɛ yen i b'a fɔ ko ayi kira t'i ci ma o ni ala bɛ fɛ k'a ka kelebandenya de jira a ka jɔn na ayi an bɛɛ b'a fɔ a bɛ yen miniti 2 dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ ko i bɛ yen mais a ma kɛ ten kumana ni ala ye kiraw ci an ma ka ala yɛrɛ yira an na k'a bonya n'a ka se yira n'an siranna ala ɲɛ tiɲɛ na n'i siranna fɛn o fɛn ɲɛ a tɛ min fɛ i b'o yɛrɛ to yen mais
jɔn bi wele ko jɔn n bɛ segin a kan ala de dafalen don jɔn bi fili jɔn ni limaniya bi tiɲɛ ko bɛ tila jɔn na yɔrɔ dɔw la ka sɔrɔ i yɛrɛ se t'a la sɛtanɛ bi s'i la nka i ti duumi dɛ mɔgɔ se bi tiɲɛ wa hum ya'lamun ko ala y'o de fɔ ale bɛ yafa mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu ye jurumu kɛ nka u ma duumi jurumu kan abada ka sɔrɔ u y'a dɔn ko a ma di ni ala ye la n'u tiɲɛna na n'u binna u bɛ wuli u bɛ segin u kɔ u bɛ ni ala yafa de ala ka yafa ma falhukmu lillahi bi kɔni anw mɛlɛkɛw minnu bɛ k'a ɲɛ an ka taa tan n'a bɛ ka kulo anw de la falhukmu lillahi aw ka ɲangatali a bɛ ala de bolo anw de bilalen don a la anw tɛ se k'an jɔ wa bere t'i jɔ ɲangata t'i jɔ a bɛ ɲangata de o tuma na alhukumu ayiwa kiiri in ye ala de ta ye aw ɲangatali kiiri ala de ta don ala min kɔrɔtalen don ala min ka bon kabini diɲɛna y'a b'a dɔn a banna de na a ko i kana siga ala de ye mansa ye ala bɛ jirali kɛ aw jɔnw na a ka dalilu la min b'a yira aw la ko ala fila tɛ yen ala bɛ jigini kɛ aw adamadenw kama ka bɔ kabakolo la garisigɛ la nka maa si tɛ nin bonyaba in ye fɔ n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min hakili ka bon n'a segilen bɛ ala ma a ye ala bato nka a kɔnɔna jɛlen ala ye ala ye diina ala batoli la n'o ye silamɛya ye hali n'o ma bɛn kafiruw ma a y'a kɛ ten ala de ye darajaw kɔrɔtabaa ye larusiba tigi ye ala ye ala b'a ka waayu jigin mɔgɔ de kan n'o y'a ka cidenya ye a b'o jigin maa kan ni maa min y'a ja a ka jɔn na o tigi ci kun ye a ka bagabagali kɛ ala yɛrɛ bɛ ɲɔgɔnya don na o don in sa n'i ye adamadenw ye u yɛrɛ kɛlen bɛ u ti dogo ala la u la foyi ni na ala bɛ sɔrɔ k'u ɲininka ko fanga ye jɛnta ye bi ko jɔn b'a fɔ ala ta don ala min ye kelen ye min ye karabali masaya a bɛ ni bɔ a tigi la ka sɔrɔ a man diya ye al-qahhar mɔgɔ si tɛ sa ka sɔrɔ a ka di ye n'i ye saya kɛtɔ ye dɔrɔn karabali de bɛ yen cɛkɔrɔ ala k'an dɛmɛ na walazi ala de ye masa ye yurikum ayatihi a b'a ka kabako jira aw la ala bɛ tila ka o kabako dɔ ye min ye ka jigini kɛ ka bɔ kabakolo la sanji la o kumana kabakolo a b'a faamu ten wayila mina sama ye sanfɛ wala sanfɛ mais comme an ka bamanankan delila kabakolo in de la o kumana toujours an b'o de fɔ ɲɔtɛ an hakili a bɛɛ bɛ sanji na cogo dɔn o kumana ala de bɛ sanji jigin aw ye ka bɔ kabakolo la na nka maa si tɛ se ka nin daamu in dɔn k'a kabako dɔn ani hinɛ don ala bolo anw ye ni kodɔnna tɛ kodɔnna min segin bɛ ala ma n'a hakili ye ko n'o tɛ maa ta ye n'o tɛ kabako ko ba de don n'ala ye sanji jɔ a man ɲi mais i t'a dɔn fiyewu ka sɔrɔ a bɛ ka kalan ala ka hɛrɛw bi ten de adamaden ye fitiriwale de ye a ti hɛrɛ dɔn fiyewu
fo a ka jɛ a la ne hakili la waati dɔ kɛra an yɛrɛ fɛ Mali la yan essence ko gɛlɛyara bon mais essence yɛrɛ tɔgɔ ka to mɔgɔw kɔnɔ a ma k'o de ye n'o tɛ i bɛ n'i ka mobili jɔ a kɛ mun i bɛ n'i ka moto jɔ cɛ o dɔ kɛ mun mais bɛɛ ye essence tɔgɔ dɔn n'i ko n ma ko a kɛra de an ma se ka taa ko essence ma sɔrɔ ouais mais ni ka hɛrɛ to yen jɔn ti hɛrɛ dɔn fo a ka bali u la adamaden ni ala bi ten de ni matul basari b'an bolo an kan ka ala fo ne ɲɛ b'aw la aw ɲɛ bɛ ne na an bɛ ka ala ka ayaw lajɛ n'an ɲɛkisɛ fila ye mais e yɛrɛ mago t'a la yan e yɛrɛ t'a dɔn ko ala ka hɛrɛ b'i bolo mais n'a fila y'i dimi don min na i bɛ kuma se tigi fɛ o n'i ma caman de don n'i ko i bɛ ala ka nɛɛmaw jate la t'o su a tɛ se k'a jate k'a dɔn ala ka nɛɛma ka ca dɛ mais adamaden t'a dɔn an bɛ filɛ o nɛɛma kelen de kɔnɔ dɔw tun bɛ kuma hali sisan dɔ ye dugawu ɲini a cɛ bɛ urgence la une semaine a tɛ kuma a tɛ lamaga ka sɔrɔ foyi kun t'a la u sigilen dɔrɔn u ye sun tigɛ dɔrɔn a y'i kɛlɛ ko k'i da bon n'i ma telilayi filɛ mais an t'a jate yɛrɛ o de la Seydina Ali ko silamɛ ka dɛsɛ alabato la e ma se ka ɲuman kɛ ala ye e ma se ka foyi kɛ ala ye ko mais ko i k'i jija i dɛsɛlen kɔni ko a ye hɛrɛ min k'i ye ko i kan'o kɛ k'a kɛlɛ i dɛsɛlen ka ala sago kɛ a ye hɛrɛ min k'i ye kan'o kɛ k'a kɛlɛ a ye kɛnɛya di e ma dɔ muso b'a bolo a tɛ se ka gɛrɛ a la bana kama mais e y'i pan k'i muso to i bolo ka t'o kɛnɛya di k'o kɛ ka ala kɛlɛ mana ko n'i ma se ka ala bato kɔni a hakɛ la ko ala ye hɛrɛ min k'i ye ko i kan'o yɛrɛ kɛ ka ala kɛlɛ dɔ dɛsɛra ka nasɔngɔ d'a muso ma a ma nasɔngɔ sɔrɔ ka d'a muso ma mais e bɛ ka wari jate 20,000 miliyɔn k'a di jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ma mais e ɲɔgɔnna cɛ dɔ bɛ yen a ka bon i ye a ka ja i ye o m'a ka nasɔngɔ sɔrɔ ala ye hɛrɛ min k'i ye kan'o kɛ ka ala kɛlɛ na kumana maa si tɛ nin hɛrɛ ninnu dɔn fo hakilitigi mais anw bɛna dɔn tuma min na o b'a sɔrɔ a y'an dan n'i fiyɛna e bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ ka furakɛlikɛla bɛɛ ɲini mais ka sɔrɔ a b'i bolo tuma min na e kun m'a dɔn fɛn ɲuman yɛrɛ don ko n kan ka ala fo n'a ye ala k'an dɛmɛ kumana fadu'ulaha ko a ye ala bato n'a bɛ ala bato dun mukhlisina lahu dina a y'a kɛ ni kɔnɔnajɛya ye ni kɔnɔnajɛya bɔra ala bato la a ti foyi fo a ka kɛ ala yɛrɛ kama i kɔnɔna jɛlen dɔ bɛ su bi tiɲɛna a bɛ sira dɔ de ɲɛ n'o tigi kama tɛ a ti su ma fi ikhlasi tɛ o su kumana mɔgɔ ye fɛn o fɛn to yen i m'a to ala kama ani i m'a to yen a bɛɛ kama a bɛ fɔ o ma filangafo ala batoli la filangafo ala batoli la a b'o cogo kelen la hali mɔgɔ min i nana i b'i ka seli kɛ a fɔra ko karamɔgɔw nana koyi karamɔgɔ karisa nana karamɔgɔ karisa nana
o fɔra alimami ye min kɛ alimami sina k'a labɛn sa a bɛ seli kɛ cogo min na ka kɔrɔ o t'a la bilen dɛ ko karamɔgɔ karisa ni karisa o bɛ misiri la o tuma na a ko nin y'a kɛ sa fa ci sa kɛnɛ an bɛ ko bɛɛ kɛ bi ale ma seli a kɔfɛ m'o seli la mɛ ala mago si t'ale ta la parce que ala b'a dɔn a kun bɛ min kɛ ka kɔrɔ ala b'o hakɛ dɔn a n'a y'a yɛlɛmɛ bi mɔgɔw kama ala b'o hakɛ dɔn a y'a janto bato la ni ɲagami farala ka dɔrɔn ala bi banna fo a ka kɛ ala ɲɛda kama naam walaw kariha al-kafiruna a y'a kɛ ten hali n'o ma bɛn kafiriw ma a y'a ka kɔnɔnajɛya yira anw ti dulɔmi an tɛ an ti lɛsogo dun an ti jɛnɛya kɛ a y'o jira kafiriw la hali n'u y'u ɲuɲimɛ aw fɛ a ye to o kan naam i k'a dɔn darajaw kɔrɔtabaa de ye ala ye koyi n'i bi daraja ɲini a ɲini ala fɛ n'i bi bonya ɲini a ɲini aya fɛ ala de ye muminiw kɔrɔtabaa ye n'a fɔ arafiw daraja tɛ a kɔrɔ ka ca nin yɔrɔ in na mago bɛ alijinɛ na aw mana don alijinɛ na mana arafiw daraja tɛ e yɛrɛ tigɛ n bɛ dɔ la ala b'o wele k'o ka alijinɛ so nɔmɛ kitabu marukumu hakili t'a la c'est noté a numérotelé don kitabu marukumu mukarrabun n'i bɛ hôtel la sisan i bɛ hôtel min na o numéro de b'i bolo hôtel tan ni numéro ye wa diɲɛ adamaden bɛɛ min bɛ don alijinɛ na ani min bɛ don jahanɛmɛ na a bɛɛ ka kitabu marukumu i ka numéro affichelen don o tuma na i yɛrɛ tigɛ bɛ dɔrɔn ala b'o wele k'o bila numéro la e yɛrɛ sigilen bɛ kabako o b'i daw hôteltigiw m'o système de ta parce que hôtel la yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i y'a ta ni carte min d'i ma e bɛ se ka se yɔrɔ min na dɔ in tɛ se ka se a tɛ se ka se ma dɔn o carte in t'a bolo hali n'a donna ascenseur kɔnɔ a tɛ se ka yɛlɛ carte de bɛ taa n'i ye marukumu ala k'an da kɛ ɲuman ye o tuma na darajaw de bɛ yɛlɛ muminiw ye min place bɛ min ye min place bɛ min ye nin furula cɛ dɔ ma cɛnikɛla don a y'a muso tɔɲɔ a ye ko bɛɛ da muso kan mais se bɛ muso ye a bɛ se k'a furu sa waati nimisa fana mais a ko ne somɔgɔw de ye nin di ma ala kama ne furula nin ma ala kama ne bɛ ala minɛ ni nin ka tɔɔrɔ ye ne bɛ nin ka tɔɔrɔ mun ye walahi pilasiw b'o la seli t'a si ma sun t'a si ma a b'o cogo kelen la i ye muso furu a nana kɛ dekun y'i kan i ko ne bɛ nin mara kama n dekunnen don a bɛ n tɔɔrɔ a bɛ ko bɛɛ danga an ka mutasawufu dɔ tun bɛ yen ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don a ye muso furu ala b'o lajarabi se silamɛw ma quoi muso in ye tasuma da cɛ in kan a bɛ n'i jɔ cɛ in ye karamɔgɔ de ye a bɛ kalandenw de kalan mais a ka kalandenw cɛla muso bɛna i jɔ a ma k'a daji to a kun na ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma karamɔgɔkɛ in ti foyi fɔ mais a sera yɔrɔ dɔ la a ka kalanden kɔrɔba dɔ bɛ yen o nana yɔrɔ ko an karamɔgɔ i ti nin bila i sɛgɛnna nin bila a ko kalanden ma a ko walahi a ko n bɛ ka miiri o la mais n sirannen don n'i y'a bila a cɛ ka ɲi a ye cogo ka ɲi ni ne y'a bila sisan silamɛ dɔ bɛ sɔn ka taa ta a bɛ t'o tɔɔrɔ lahara ala kana n'a fɔ mun na ne ye n ka tolilen bila k'a bila silamɛ ɲɔ dɔ kan a ko ziran bɛ nin yɔrɔ dama de ye n'o tɛ zɛngɛnna maabaw bɛ mɔgɔw mara ten cɛmu ala ka hinɛ na sidi abubakar cɛmu denkɛ cɔrɔnɔ adi cɛmu au conseil président abubakar cɛmu ale de ye nin lakali ɲɛ tamani a taalen ziyara la yen a ko karamɔgɔba dɔ tun bɛ yen lajarabiw de bɛ yen quoi mais fo an k'a muɲu i tɛ ala ye i tɛ kira ye i ma mɔgɔw da jɔn f'i k'a dɔn ala b'i jɔn lajara
karamɔgɔba don ala y'a bonya mɔgɔw bolo bɛɛ ka bonya b'a kan danaya mɔgɔ don kalandenw b'a bolo ko a sigilen bɛ a bɛ ka kalandenw kalan sariya la a ti daga silamɛmuso ka bɔ a ka so o ye haramu de ye n'a m'a fɔ a sira ɲini a cɛ fɛ n bɛ fɛ k'a kɛ tan n'i m'a kɛ n'i y'a kɛ n'i ka se ye kira ko i sen bi da kala o kala kan a bɛɛ b'i danga a bɛɛ b'i danga wa ala yɛrɛ ka danga b'i kan mɛ n tiga ka a fɔ ko a n'a saritiw de don muso tɔɲɔlenw fana bɛ yen cɛ lankolonw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna maa lankolon mana fɔ i k'i sigi kunda la n'i bɛ t'i ka sɛbɛci la a tɛna sɔn n ka don o yɔrɔ ma an tiga ka don o kɔnɔ quoi voilà mais ni muso in karamɔgɔkɛ y'a sigilen a muso y'i pari k'a kasa ja kana ko a bɛ bɔ cɛ ko a ma a ko i bɛ taa min a ka kalandenw cɛ la a ko n bɛ t'i kun cɛ la cɛ ko a ma ko ja i tɛ taa yɔrɔ jan bi o cogo di a ko e taa yɔrɔ man jan ni ne kun jɛ don e tɛ taa yɔrɔ jan i y'a ye sa bon mɔgɔw ye kelen ye kati k'olu tɛ kelen ko fila don n b'i ci k'i fa walima furu bɛ daminɛ o fila tora kelen don o kumana fo mɔgɔw ka sabali pour que i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ala bolo o kumana a y'o daraja de f'u ye sisan a ko rafiw darajati darajaw kɔrɔta b'a don alijinɛ kɔnɔ min ye min muɲu min ye min muɲu dɔ bɛ dɔ muɲu o bɛ dɔ fa mais a bɛɛ bɛ kɛ ni limaniya ni ala danaya de et puis hɛrɛ b'a bɛɛ kɔfɛ hɛrɛ b'a bɛɛ Cheikh Abdul Qadir n'i y'a ka kisa lajɛ Cheikh Abdul Qadir ye cɛw dan waliya la ala ɲɛsiranya na Ibn Taymiya a fɔra o min ye sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba ye o yɛrɛ y'a mankutu k'a tanu ka fɛn bɛɛ fɔ a ma Cheikh Abdul Qadir Jilani wabiyaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ a ye tanu bɛɛ da Cheikh Abdul Qadir kan mais Cheikh Abdul Qadir n'i y'a ka ɲɛnamaya lajɛ a sɛgɛnna kojugu sɛgɛnna dɛ jango a fanba kɛra a muso de ye muso ye fɛn bɛɛ da kan fɛn n'i y'a kisaw lajɛ a ma k'i ɲɛna mɛ cɛkɔrɔba hinɛ b'i minɛ mais a y'a mara fo ka dumuni bɔ ta kan a sigilen a ka kalandenw cɛla ka n'a sigi a kunkolo sanfɛ daga o de la u b'o f'i ye k'o doni bi cɛ ko ala ma sɔn daga ju ka kalaya i n'a fɔ n'i ye daga bɔ ta ka n'i bolo bila a fan wɛrɛ fɛ dɛ a miliye ɲini dugu ma i k'i bolo da ye tasuma yɛrɛ bɛ ɲɛsin yɔrɔ min na miliye ko n'i bolo don i b'a sɔrɔ o sumalen don an karamɔgɔ dɔ de y'o fɔ ɲɛna ko sababu kɛra Cheikh Abdul Qadir de nin y'an karamɔgɔ dɔ de ka kuma ye wala baro de don min bɛ bɔ mais muso y'a tɔɔrɔ kɔni o tɛ ko dogolen ye Cheikh Abdul Qadir ka histoire la o la o fana cɛw bi ten ni muso y'i tɔɔrɔ i b'a lajɛ de a bɛ ɲɛ cogo min na i bɛ min fara i bolo dara ala weleli don ala weleli don dɛ parce que cɛ ka cɛya tɛ muso furusa ye koyi non k'a fɔ ni nin ma ɲɛ n b'o bila ni nin ma ɲɛ n b'o non e ye cɛ lankolon de ye non cɛya tɛ muso furusa ye dɛ cɛya ye muso mara de ye hali ni jahanɛmɛ don ni ye muso furusa e ye maa lankolon de ye furu dɔw bɛ sa kɛ furusa tɛ haramu ye ni furusa nana furusa bɛ kɛ mais cɛ waso ko tɛ cɛ si waso ko tɛ muso bila ye ayi mais an ka kira sallallahu alaihi wasallam a y'a lajɛ kɛ
an tɛ fɛ k'an da don yɔrɔ la n'o tɛ kira ye kalo kelen kɛ a tɛna a ka so ka waati kɛ musoko dekun na fo ala yɛrɛ ko ala ye aya jigin a musow kan a dusukun ye sira bila wa in tatuba n'a ma tuubi ka taa ala ma a dusukun ye sira bila ala yɛrɛ de ye nin fɔ kira musow ma o don o y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna o y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna mais an b'u bila mais a b'a dɔn kɔni o don ni kira kɔni mago bɛ muso 100,000 na u bɛ ɲɔgɔn fa a ka da la n'a ko muso miliyari o don ala kira sallallahu alaihi wasallam nin bɛ kɛ don min na a ka so kɔgɔ bi bin musow nali fɛ mais malgré tout a sabalila ala kama fo ala yɛrɛ ye wulibali fɔ a musow ye ala yɛrɛ ye wulibali f'u ye o tuma na marali bɛ kɛ sabali de kan marali bɛ kɛ muɲu de kan marali bɛ kɛ bilasirali de kan furu bɛ sa yɔrɔ minnu na cɛ ka dɛsɛ la o tɛ muso ye neni ye o tɛ muso ye mɔgɔ ye la i muso b'i bolokuru k'i susu hali i t'i yɛlɛmɛ k'a filɛ cɛya y'o de ye n'i y'a mɛn cɛ yɔrɔ min na o ye cɛ dɔ de ye muso k'a da i ɲɛ kan i t'i ta sara o ye cɛya yɛrɛ yɛrɛ de ye wulibali don dɛ wulibali don oui tiɲɛ don dɛ parce que an ma deli a la an ma deli a la a kuma bɛ caya a yɔrɔ wala an ma deli a la a fɔra a kuma cayara kosɛbɛ parce que an ma deli a la anw delilen bɛ min na e de bɛ muso susu k'a terefa a ka di i ye cogo min na fo mɔgɔw bɛna b'i bolo i b'a fa dɛ o tuma na i yɛrɛ sa fo i ni nakili bɛ degun a tɛ fɔ o ma cɛ o tɛ wele cɛ e muso susu an tɛmɛn'o kan o banna muso de bɛ se k'e susu i bɛ tila k'a to yen walahi silamɛ bɛ muso furu sa de n'a wajibiyara ko a ye jɛnɛya kɛ n'i yɛrɛ t'a kɛ o t'i toléré non o t'i toléré o t'i toléré n'i yɛrɛ t'a kɛ ni muso y'o kɛ i bɛ yafa mais muso dusu ka bon a ka farin kamalenkɔrɔ bɛ se ka nin bɛɛ dilan nin bɛɛ bɛ dilan foyi t'a dilan ni sabali ni muɲu ani kodɔn muso bɛ mara muso ye faama de ye n'i y'a ka fanga d'a ma dɔrɔn a bɛ k'i ka jɔ ye a ka fanga d'a ma nka n'i ko a k'a partage o de bɛ se ka na nin fɔ fanga in bɛɛ d'a ma ni hɔrɔn don a bɛ kɛ jɔn ye an bɛ tɛmɛ n'a ye zul arshi rafi'u darajat zul arshi o kumana zul arshi ala de ye larusi batigi ye larusi ye fɛnba de ye o kumana o tigi o bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ o dabaga bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ yulqi ruha min amrihi yulqi ruha ala bɛ wayuli kɛ ka bɔ ala yɛrɛ ka yamaru la ala man yasha'u min ibadihi a b'o jigin maa kan maa min mana ja a ka jɔn na ni maa min ye ala ja de a b'i kɛ kira ye urudi t'i kɛ kira ye foyi ti maa kɛ kira ye a ye ala ja k'i k'a ye i bɛ k'a ye a y'o de fɔ sisan yulqi ruha a b'a ka wahayu kɛru
من أمره كبوا يرك يا مرولا على من يشاء من عباده مما ميا على يرجع كجونا أبو دكتير لينذر يوم التلاق أو كمانا أبي مفكرة لينذر وكرا إننا مخو بكا يوم التلاق كمخو لسرا يوم التلاق على بينويا دونيا نويجا نعم يوم التلاق نعم iye cɛ min janfa ka ja muso fɛ i n'o ka ɲɔgɔn ye do yoma talaki i ye min ka du namara k'i sigi a kɔnɔ ko ala ko ko a ka siran cɛw ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ ɲɛ ni hakɛ ye a ma nɔgɔn dɛ yoma talaki lahara cɛw bɛna ɲɔgɔn kunbɛn ye nin de ye nin kɛ ne na nin de ye nin kɛ ne na yoma talaki ani ala ka ɲɔgɔn kunbɛn don yoma talaki a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn kunbɛn don a ye min kɛ ɲɔgɔn na dugukolo kan yoma hum barizuna yoma hum nka o don cɛw musow barizuna ko a bɛɛ yɛrɛkɛlen don Allahu akbar yɛrɛkɛli ye segukaw ka bamanankan ye k'a da kɛnɛ kan parce que i mana mɛn ko cɛ bɛ min a filɛ cɛ in kɔfɛ la barizu a bɛ yɛrɛkɛ n bɛ kɛnɛ kelen k'a yɛrɛkɛ i tɛ dogo dɛ ni maa min mago bɛ ale la n'i y'a kɛ tan hali n'i bɛ magan a tigi b'i ye barizuna afin zene kene la yakhfa ala allahi minhum shay'un wa foyti dogo alala ola ka foyti dogo alala ala nyebo bela mana iye min kɛ yani kasa ala nyebala iye min fɔ yani kasa ala nyebala na limanil mulkul yawma mana ko ala de b'a fɔ yɔrɔ la sa ne ko a k'a to minnu y'a to minnu m'a to limani limulki liyoma fanga ye jɔn ta ye bi se bɛ jɔn bolo bi o kumana adamadenw bɛɛ b'a fɔ se tɛ maa si bolo bi e ala kelen kɔ e de ye masa kelen ye el qahar wa e de ye karabali masa ye setigi ye e de ye na al-yawma kumana ala b'i kan'o sa ko bi kɔni sa tujza sarali bɛna kɛ kullu nafsin ni yɔrɔ bɛna d'a ma bima fɛn bɛna d'i ma kasabat i ye min baara la zulma al-yawma tɔɲɔli tɛ bi inna Allah i ka dɔn ala sari'ul hisabi a ka kiiri tigɛ cogo ka teli kojugu a man suma wa anzurhum Muhammadu mɔgɔw lasiran yawmal azifati lahara don ɲɛ izal qulubu ka dɔn o don dusukun kɔni ladal hanajiri a bɛna fɔ ngɔnɔnkun na kazimina a koronew bolo mali zalimina a ko foyi tɛ jurumutɔ kɔni ye min hamimin terila bi wala shafi'in soronɛli donba tɛ bi yuta'u o bi labato ya'lamu kha'inatal a'yuni ala bɛ ɲɛ ka janfa dɔn wa ma tukhfi as-sudur ani dusukun yɛrɛ bɛ min dogo wallahu i ka dɔn ala yaqdi ala bɛ kiiri tigɛ bil haqqi ni tiɲɛ ye wallazina nka mɔgɔ minnu sa yad'una min dunihi olu bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye la yaqduna olu tɛ kiiri kɛ bi shay'in ni foyi tilennen ye min bɛ faamu inna Allah i ka dɔn ala huwa ala tigitigi as-sami'u ale de ye mɛnni masa ye al-basir n'o yebaa don wallahi a ko cogo di al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat o kumana an kɛlen ka ala ka sebaaya segin k'a fɔ e de ye wahidul qahari o mana fɔ ala ye sa ala ko al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat ko ni kelen kelen bɛɛ bɛ sara bi
aka kɛta la ni ka kɛta ni tigi yɛrɛ b'o dɔn i ye min kɛ i b'a dɔn e y'i sigiyɔrɔ kelen i ye min kɛ i b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye min kɛ bɛɛ b'i ta dɔn o tuma na ala ko bɛɛ bɛna sara bi i ka kɛta la maa ti tɔɲɔ la zulmali yawma maa ti tɔɲɔ bi dɛ ayi tɔɲɔli tɛ yen fɛn kiri min bɛna tigɛ bi a bɛ tigɛ tiɲɛ kan i ye min kɔrɔfɔ i ye min hasidiya i ye dabalijugu kɛ min na i ye sufɛ taama kɛ min nɔfɛ juguya sira kan nin bɛɛ de bɛna da kɛnɛ kan wa ma ana bizalamin lil abid kuma ti yɛlɛma ala fɛ dɛ wa ala t'i jɔn tɔɲɔ inna allaha sari'ul hisab ala ka kiiri tigɛli ka teli o ye diyagoya ye o kiiri tigɛli ka teli o parce que a kɛra juge ɲɛna a kɛra juge ɲɛna ayiwa shahidu wal hakim o kumana a banna o kumana kiiri bi teliya parce que ne ye juge ye e ye tɛgɛ da cɛ ɲɛ kan ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna aw nana ko ne k'o kiiri tigɛ cɛ ko ale de fɔlɔ ye bugɔli kɛ e ko cɛ de fɔlɔ ye mais a kɛra ni ɲɛna o kiiri ka jan o kumana a ko i k'a dɔn inna allaha sari'ul hisab ala ka kiiri ka teli kojugu kiiri bi tigɛ k'a ban o yɔrɔ bɛɛ ayiwa o kumana i yɛrɛ sinbo de bɛ k'i seere wa juluduhum u b'a ko farikolo tɛ bali kinayatun anil furuj wa juluduhum kumana se i y'a dɔn kiiri kɔni ka teli sa o parce que e yɛrɛ farikolo de bɛ k'i seere ni jɛnɛya dɔ i yɛrɛ ka jɛnɛya kɛyɔrɔ bɛ kuma an y'a kɛ dɛ ani karisa kun don nin don ye ani karisa kun don nin don ye la ilaha illallah i y'a ye an ka taa wa anzirhum yawma al-azifati Muhamadu mɔgɔw lasira ala y'a seko kɛ koyi wa anzirhum yawma al-azifati walima azifati yawma al-azifati a bɛ se ka kalan tigɛ walima yawma al-azifati azifati la azifatu laysa ayiwa o tuma na sisan wa anzirhum yawma al-azifati Muhamadu mɔgɔw bagabaga don gɛlɛ nali la don gɛlɛ bɛ na dɛ a ko o don izil qulubu adamaden dusukun ladala hanazira dusukun b'a fɔ a bɛ bɔ mɔgɔ da fɛ ala ni jatigɛ fɛ dusukun bɛna jɔ ngɔnɔ de la b'a bɛ bɔ kazimina bimana habisina u kɛn bɛ k'a dɛrɛ a tɛ se ka bɔ quoi a ti bɔ i ka sa wa a ti jigin i ka lafiya a ti bɔ i ka sa a ti jigin i ka lafiya kazimina bimana habisina aw muktamina a dɛrɛnen don a ti jigin a ti yɛlɛ mali zalimina min hamimi ko i k'a dɔn o don kɔni tɔɲɔnikɛlaw teri t'u la dɛ teri tɛ tɔɲɔnikɛlaw la wala shafi'in yuta wa fana sɔrɔnɛli dɔnbaa si t'u la min b'i lamɛn ala fɛ maa si t'u sɔrɔnɛli don lahara don ko ala b'o lamɛn u t'i lamɛn ya'lamu kha'inatal a'yun ala ko cogo di ko ya'lamu kha'inatal a'yun ko ale ala b'a dɔn aw la ɲɛ min bɛ ka janfa kɛ Allahu akbar min bɛ k'i den ka walimuso filɛ k'a k'i n'a fɔ a tigɛ k'a filɛ ɲɛ min bɛ ka siɲɛlima kɛ ɲɛ wɛrɛ ye an ka cɛ ka wari bɔ an ka cɛ ka moto suɲɛ ko ale ala bi kha'inatal a'yuni dɔn janfa ɲɛ o y'a sɔrɔ i m'a kɛ fɔlɔ dɛ janfa ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ filɛ ni janfa ye ani i bɛ walimuso filɛ tuma min na k'a k'i n'a fɔ i tigɛ k'a filɛ ko ale ala bɛ janfa ɲɛ dɔn ani i kɛtɔ ka siɲɛlima kɛ walimuso ye ayiwa an ka ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ in na ne bɔtɔ ye nin ko ale ala bɛ janfa ɲɛ dɔn wa ma tukhfi suduru ani a dusukun bɛ min dogo ale ala ɲɛ b'a la o tuma na dusukun bɛ min dogo tafsiritigiw ko
إذا قدرت عليها نعم أتزني بها أو لا الله أكبر على بعض جون تسكونا نعم ني جافا مينغا والمسو فلا نعم نياكي نافو ما فلا kwa be dusukun yɛrɛ ta dɔn ko n'a sɔrɔli y'a sɔrɔ i bɛ s'a ma wa i ti s'a ma de k'a b'o dɔn a ka jɔn dusukun muso dama tɛ wali nafolo n'a sɔrɔli fɛrɛla ma i b'a suɲɛ wa i t'a suɲɛ karisa min filɛ a ye nin k'i la n'i fɛrɛla ma i b'a faga wa i t'a faga o tuma na dusukun bɛ min dogo ko ale ala ɲɛ b'a la. ala k'an ta kɛ ɲuman ye naam wallahu yaqdi bil haqq ala bɛ kiiri kɛ ni tiɲɛ ye dɛ ala ka kiiri cɛ ka ɲi wallahi naam wallazina yad'una min dunihi nka maa min kɔni mana ala ka sira bila ka sira o sira minɛ min tɛ ala ta ye la yaqduna bi shay'in olu tɛ se ka kiiri kɛ ni foyi ye k'o bɛ tile la o tɛ se ka kɛ inna allah i k'a dɔn ala huwa as-sami'u aw bɛ min fɔ jɔnw ka fɔta ala tulo b'a bɛɛ la al-basiru wa jɔnw ka kɛta yeelen ni dibi la ala ɲɛ b'a bɛɛ la naam a bɛ jɔ ye